بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن ولهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في الأجوبة وانبوفوه نسلم كفولي نو يالك كشنا كهنا كبركة ملو تعالى دل على كوكا أني أو بلا يجلنا بو أني سودلين سينا كنا أو كمنيونا أنا جمكان حكم كنا لانو دين بروي دين برو مي جمكان ناس كلنا شرف التي في جبرانك نبي ولي كسر كرامو معنى كرامو بسم الله ولا سكا برو كني أوي دين كنا فنونا بي أنكلم كأنكرامو دو بسم الله كنا كنا نو الشيخ أحمد التجاني جلو Cheikh Ahmad Tijani Jallo niko Jallo la Bamakoyano toro korobu du doneno karamo dudu almami dudu are ye kalanke wa almami deno an karamo al imam Muhammad Musa Jallo o deno nga are fana ye kalanke almami denya durante nga are kalanke kadaka ayi aka kalam damne an fe jamana kono mali kono ayi kalanke university min doneno jien bunakuka no Jamiatul Azhari Misra jamanaka University Al-Azhar ay kalankeno sharia wal qanun ay o kalankeno o Egypt kelin fana na university vere fana beno no ya Jamia al-Amerikiyya al-Maftuha ay kalanke o university fana na ad-dirasat al-islamiyya wal arabiyya islamiyya ani arabuka dunya wa ulu kalanke o konala ana amna je ka borke dine kuno funnola yana anga do anga borko na mi anga ma wele bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Ahmad do mun temeno nantu baroke alakiraka sallallahu alaihi wasallam on alakiraka baro c'est universel abse ka wati bela jelena le wati woti alakira kula yoroti ala abse abalay baro se ka yoro bela baro se ka wati bela jelena wa alakira ka fembe fana ko do wala alakira ka nyina ma ko nala abeka nga nyine ka don abe adama walanday bi ambe feka kuma femika o alakira sotiki musoyi no mu'mini u bawi jonu ndido ku to fanye ani aye ufuru la halaya jumen ko nala kadaka ni kelewo kele alakira ya afuru kadalla halaya do de kan sababu do nafuru ya amika baroke o de kan an nyingali folo mi nambo shila o kira sotiki muso yere jonu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسحل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إخوة الكرام أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله أمبي ألا تنونك بركة أمبي أنكرم وأمبي فوكي ولين ماندو إكاني موضوع نينماينا ni ngal nafa man bayna alhamdulillah ma laje jamakulu bela jelen fo ko bela jelen barkada ka fo bismillah alhamdulillah alakiram kaso mawo ani alakiram muso alayhi salatu wassalam akakan bi ankulu nyenyini ko don anya ni anga dukono mo laje ni anga du laje bi iba soro barça fanu ne be real fanu ne be olugo ko be barça o de fe ko be real de fe ango ko be alakira de fe alayhi salatu wassalam me alakiram muso e jone antulu don alakira ka somko e minu antulu don alakira demso e munke antulu don do akaka ankulu nyenyini kulu don donc lu nyenyini ni ku don o de en ma devoir e bi donc o de kama ni walanda ina fa babala donc alakira muhammad alayhi salatu wassalam qur'ane ba fanye ko annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum donc nonu yi am bawde alakira muso sallallahu alayhi wasallam olu e mu'minun bawde donc mu'mini ba iko nyenyini ko don o de nyinne no afi donc alakira alayhi salatu wassalam riwaya u fora nyogon ko dogo kay musu tan kelene furu dogo tan fla do retarana e futan ani nani alakira alayhi salatu wassalam amuso toko amina min fo riwaya u chama yemi sahami we min jaya ode ay musu folo min furu ode amba khadija no e khadija bintu khuwailid aflana ode sauda bintu zam'a asabana we amba aisha bint abi bakr as-siddiq annanina ode zainab bintu khuzaima aduruna we hafsa bintu umar aworona we ramla bintu abi sufyan awlun flana we safiya bintu huyay bun akhtab ashigina we hind na doneno bi ummi salama
أكونتنا أو زينب بنت جحش التانا أو جويرية بنت الحارس التنكلنا أو ماريا القبطية نو إجبتاني التنفلنا أو دي ميمونة بنت الحارس أو دي مسلبة على كرا عليه الصلاة والسلام أي مسلبة من فرو أغنينا ما يكون لا نايا جاتي من كالاجي على كرا عليه الصلاة والسلام أبي ما جاما كمولو لك فوقاي مسو كونتوني فرو muna sabula ala kira alayhi salatu wassalam afatura ka muso kononton to aka sokono alayhi salatu wassalam muso fla o fatura ale ka nyama ala ala kira ka nyama ala alayhi salatu wassalam khadijatul kubra ale fatura makka zainab bint khuzaima o fatura madina donc o de la be ma chama kungulla ko ala kira muso kononton furu la afatura ka muso kononton to aka sokono ay tan kele ni furu riwaya ka fo chugodola Anye famuya soronna ni amba nunu to fole anye amba don ango kira be fen fen ke wo ma yante ko anil hawa jamari ya kana le ka nyene ma ko pe jamari odi ayani kilo kilen furu aya furu ni sababu dori kundo ba kofe sababu do ba kofe wati na chuka kama mse ku kuranyi aye nunu furu la la mun kono كسبه إن شاء الله الحمد لله أنا فوائي مسوفلو من فروع أنبا خديجة خديجة الكبرى رضي الله عنها خديجة أني على كرايرة كان يغون دونا عليه الصلاة والسلام خديجة كوين مسومي كوريشو تشيلا أكون تنونينو كسبه بيك مبافوكو خديجة الطاهرة كو مسو سانو ماندو مسو بركة ماندو مسو هيري ماندو أي على كرا كبارو يامي عليه الصلاة والسلام كافوكو محمد الأمين على كرا كمي ويلي يعني تشيبا كداما كو محمد الأمين مكان كونو دونك ودنا من بي على كرا عليه الصلاة والسلام أمبا خديجة أمبا دوغا يسوار لكافو ما من دو ورتي كندو ورتشا ما كمبا في أكو ميجا كوكي دونك ودلا أي على كرا ميك مانا مينا كافو كو يوتشين تكيدو أي على كرا ويلي كان ناي كافو أبا نينا في aka faraka ka jaku kai ka tasha min jamana ka no de siriye ame romina bi wa ala kira duna ani khadija juna nyokona tandi radiyallahu ta'ala anha donc ay jaku min ke ka tasha mi ani funagen do de tara nyokon fe ba fo mi mako maisara ala kira yitama min ke maisara no fe maisara yi ala kira ka tawadu mi ala kira ka bunya mi aka karama mi aya ka fo ala kira alayhi salatu wassalam klete joaka ay bunya chama ya ala kira la ay ka fo ati galuntige ati donna marakula donc usegine ka bo shami odina na ala kira commentaire ke amba khadija wa asra amba khadija be do kala mala me do faralaka o kele amba khadija abina ala kira ka monna ina fo amba fo hanga bamana gana chuwa mina akira ala kira fa alayhi salatu wassalam o keli o muso ka dambete ka fo kuiba fo che kumfuru ou bien kati yere fenchela mais amba khadija mun ga chide ne blakata fa ala kira alayhi salatu wassalam ala kira ne ba nyini fe ikane amba khadija furu donc ala kira fana sona ka amba khadija furu alayhi salatu wassalam mais amba ka fo ala kira amba khadija furu watimina wa suru santa ani duru odi be amba khadija ni ala kira che alayhi salatu wassalam amba khadija kumbe sambinanna ala kira alayhi salatu wassalam alebe samuga ani durula imaginez santani durubi ni muso minche ko taki ko oke i muso foloi ko taki ki deumbai o ya suramba khadija radiyallahu anha ay furu fladike yani ala kira che alayhi salatu wassalam furu folo ayo ke a che fatura akilala ka do furu flanana a che fatura do ala kira be amba khadija furu wati mina wasro den duru de be amba khadija bulu on me segan ke biwa ka muso furu muso mi ka corona e santan duru wa fana muso mi be den chama babulu den duru o de be amba khadija bulu mais avec tout ça ala kira ya furu alayhi salatu wassalam o de la don bago ba fa ko munila Allah subhanahu wa ta'ala e ala kira kunshi amba khadija ma ko hikma dorido ko don dori bala o ko do e muye amba khadija e ala kira alayhi salatu wassalam ambe ba don ka fa ga histoire la abba fatura ka to samworo la no e amba amina donc baya dia ala kira muso alayhi salatu wassalam bo hada mademi mabaya dia soro iba soro abe lebu do blaika
i la i ka ɲɛnamaya la i b'a sɔrɔ sentiment dɔ bɛ yen hinɛ sugu dɔ bɛ yen o tɛ se ka don i la donc walasa k'o bɔ alakira la parce que alakira de tɔgɔ kamilun iklilun min dafalen don cɛ kelen min dafalen don dugukolo sanfɛ o de tɔgɔ muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam donc walasa ka baya ko o timiya in don alakira la o de la a y'a kunsi an ba khadija ma a ka muso furu muso min bɛ se k'a sɔrɔ den ye san 15 bɛ ni muso cɛ o bɛ se k'i sɔrɔ den ye donc alakira an ba khadija a jɔra alakira jigiya la a kɛra a ba ye a kɛra a furumuso ye ale de y'a denw bɛɛ wolo a ye fo n'a bɔra Ibrahim la sinon an ba khadija ale de ye alakira denw bɛɛ wolo a ye radiyallahu ta'ala anha donc o de an ba khadija ayiwa o de ye an ba khadija ta ye an ba khadija furuli kɔfɛ an ba khadija an b'a ye k'a fɔ ani alakira a ye san 25 o y'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ san 25 alakira ma muso si fara an ba khadija kan an ba khadija fatura don min na o y'a sɔrɔ alakira bɛ san 50 la an ba khadija bɛ san 65 la alakira ye san 2 de sigi an ba khadija kɔfɛ a ma sɔn ka muso wɛrɛ furu hakɛ an ba khadija kun ko ka da ye alayhi salatu wasalam an ba khadija ye nɔba bila alakira dusukun na ne ma ni kisi b'a ma parce que alakira dɛmɛ ale de donna jigi kɔrɔ k'a ka nafolo kɛ ka diinɛ in dɛmɛ maa fɔlɔ min silamɛyara musow la o de tɔgɔ an ba khadija radiyallahu ta'ala o de la aliyun karamallahu wajha a b'a fɔ an ye k'a fɔ diinɛ sera waati dɔ la o y'a sɔrɔ olu 3 dɔrɔn de bɛ diinɛ la an ba khadija rasul ani ali karamallahu wajha donc ni de an ba khadija mulakhasula a ka ɲɛnɛmaya ye a furukun ye nin de ye alakira fɛ alayhi salatu wasalam n'an bɔra yen alakira ye san 2 min sigi o kɔfɛ a ye muso min furu o de tɔgɔ ko sauda bintu zamaa ale cɛ ani sauda olu fana kun ye maa fɔlɔ ye minnu donna silamɛya la hijira min kɛra ka taa habasha ale n'a cɛ kun taar'o la nka u seginnen ka na makka cɛ in tɔgɔ ko sakran ibn amr ala y'a kɛ cɛ in fatura cɛ in fatulen donc alakira alayhi salatu wasalam a y'a ye k'a fɔ ni sauda tora tan makankaw ka tɔɔrɔ bɛna bonya k'a fɔ k'a dama tɛmɛ o de la a ye sauda bintu zamaa alakira y'a furu o y'a sɔrɔ sauda ka kɔrɔ ni alakira ye san 10 muso fɔlɔ min n'a y'o furu o ka kɔrɔ n'a ye san 15 a ye filanan min ta o ka kɔrɔ n'a ye san 10 alakira bɛ sauda furu san min na o y'a sɔrɔ sauda bɛ san 60 ani san 2 o y'a sɔrɔ alakira yɛrɛ bɛ san 50 ani san 2 donc fɛn jumɛn bɛ yen k'o bɛ an bila ka nin furu ninnu kɛ i b'a ye k'a fɔ alakira minnu b'a la gosi yani silamɛya jugu minnu bɛ alakira la gosi k'a fɔ ko a ye musow caman furu musow nata de kama musow nɛgɛ de kama nɛgɛ jumɛn bɛ yen musow yani donc n'an ye alakira ka histoire lajɛ n'an y'a musow ka histoire kalan k'a lajɛ an bɛna dɔn k'a fɔ alakira alayhi salatu wasalam furu fanba a y'a kɛ jigiya de kama a y'a kɛ ka don musow jigiya de kɔrɔ donc an b'a ye k'a fɔ sauda ale de ye muso ye muso min hakɛ a ka kɔrɔya kama a y'a ka su a y'o fara an ba khadija ka su kan an ba aisha ka su kan radiyallahu ta'ala anha donc muso sabanan min ni alakira y'a furu o de ye an ba aisha ye binta abubakar siddiq n'o ye abubakar siddiq denmuso ye donc riwayaw nana n'a ye a nana bukhari la k'a fɔ alakira alayhi salatu wasalam a ye an ba aisha a y'a maminɛ a san 7 a y'a furu siri ka don n'a ye san 9 nka an nana n'a ye maaw bɛ ka o kuma in la gosi kosɛbɛ donc o bɛ k'a fɔ comment maa min bɛ k'a fɔ a si bɛ san 50 ni kɔ la o ka taa muso furu muso min bɛ san 9 donc k'o ye crime ko de ye donc an nana ye riwaya wɛrɛw nana n'a ye riwaya asah minnu nana yira na k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ min tɛ nin ye o ye jumɛn ye parce que dɔw nana n'a ye k'a fɔ alakira y'a furu k'a to san 11 dɔw yɛrɛ ko san 18 minnu ko san 18 u n'u ka dalilu de bɛ ɲɔgɔn na u m'a fɔ gansan u ka dalilu ye min ye an ba aisha a kɔrɔmuso min kun bɛ yen ko asma binta abubakar siddiq asma kun ka kɔrɔ ni an ba aisha ye san 10 asma a nana riwayaw la k'a fɔ a ye san 100 a y'o de balo
a dun fatura hijira san 70 ani san 3 donc san 70 ni san 3 ni y'o bɔ san 100 la parce que a ye san 100 de balo a tɔ bɛ to joli a tɔ bɛ to san 20 ani 7 طيب san 27 o b'a yira k'a fɔ hijira bɛ kɛ san min na ka bɔ Makka ka taa Madina o y'a sɔrɔ Asma bɛ san 20 ani 7 an dun y'a dɔn histoire kɔnɔ k'a fɔ a ka kɔrɔ n'an ba Aisha ye san 10 san 27 san 10 b'o la a bɛ to joli 17 donc hijira bɛ kɛ san min na ka taa Madina o y'a sɔrɔ an ba Aisha bɛ san 10 ani 7 a dun nana k'a fɔ Alakira y'an ba Aisha furu Madina de a ma furu Makka wa fana a taalen Madina bɛ bid'ata ashhur kalo dama dama kɔfɛ dɔw ko kalo 9 dɔw ko 11 kalo 9 kalo 11 o fara san 10 ani 7 kan presque san 18 donc ni ne riwaya min n'anw yɛrɛ b'a kan asa o de Alakira y'an ba Aisha furu a san 10 ani 8 na donc Alakira ye muso sabanan min furu o de tɔgɔ an ba Aisha Alakira ye muso naaninan min furu o de ye Zainab bintu Khuzaima o kun b'a wele ko Ummul Masakin ale de fatura Madina sigi la ale de fatura donc hakɛ a ka dili kun ka ca fantanw ma yani cibaya cɛ fa kun bɛ wele ko Ummul Masakin Alakira fana y'ale fana furu parce que a cɛ fatura Badiri kɛlɛ la o de kama Alakira y'a furu alayhi salatu wassalam hinɛ kama a ye ani yatimɛ den minnu kun b'a bolo ka don olu jigiya kɔrɔ o de la Alakira y'ale fana furu ne ma ni kisi b'a ma muso naaninan min bɛ yen ni Alakira y'a furu alayhi salatu wassalam o de tɔgɔ Hafsa bintu Umar n'o ye Umar bin al-Khattab denmuso ye a nana riwaya la k'a fɔ ale fana a fana cɛ fatura Badiri kɛlɛ la a dɔɔnin don histoire la k'a fɔ Hafsa ale kun tɛ muso cɛ ɲumanba ye n'a tora yen ten a dɔ la a tɛna cɛ sɔrɔ ka furu sabula muso cɛ salen de don a cɛ fatura Badiri kɛlɛ la Umar bin al-Khattab a wulila a taara yira Usman bin Affan na a ko Usman bin Affan n denmuso bɛ Hafsa yali I b'a ta furu la wa Usman ko k'a b'a miiri kɔfɛ Usman y'a labila k'a fɔ k'ale t'a furu o bɔlen a nana Abubakar Siddiq fɛ yen a y'a ardo o fana la k'a yira o fana la Abubakar Siddiq o y'a sɔrɔ ale y'a mɛn k'a fɔ Alakira bɛ ka Hafsa ka kuma fɔ o de kama ale ma sɔn ka foyi fɔ a ma sɔn ka kuma Hafsa ka ko la fo kɔfɛ a nana Alakira ye an ba Hafsa furu radiyallahu ta'ala anha naam donc muso naaninan bɛ muso wɔɔrɔnan min bɛ ni Alakira y'a furu alayhi salatu wassalam o de ye Ramla bint Abi Sufyan n'o ye Abi Sufyan denmuso ye Abi Sufyan dɔnnen don histoire la kosɛbɛ ale ye silamɛ juguya ba Abi Sufyan y'o dɔ ye a denmuso a n'a cɛ olu fana ye maa fɔlɔw ye minnu donna silamɛya la hijira filanan min kɛra ka taa Habasha ale n'a cɛ kun b'o la wala y'a kɛ u taara Habasha cɛ in Habasha dɔnnen don ni jumɛn ye Nasraniya o ye kerecɛnya de ye o ye taasuru kɛ cɛ in na cɛ in donna kerecɛnya diinɛ la a bɔra silamɛya la donc a kɛlen ka bɔ silamɛya la sisan Ala y'a kɛ cɛ in fatura k'a to kerecɛnya la donc o kibaruya nana se Alakira ma Madina waati min na Alakira siranna Ramla binta Abi Sufyan a fa ye fɛn de ye bolibatola de ye n'a seginna ka taa Makka a dɔ la a bɛna segin bolibato de la sisan n'a tora Habasha in fana a bɛ se ka kɛ a bɛ yɛlɛma ka kɛ Nasrani a bɛ kɛ kerecɛn i n'a fɔ a cɛ fatura cogoya min na donc a y'a ɲini Habasha masakɛ fɛ donc ko ka a furu k'a bila ka na di ale ma Madina Alakira alayhi salatu wassalam a ye Ramla binta Abi Sufyan a y'a furu nin de kama طيب أيوة ولنفلنا أودي صفية بنت حيي بن أخطب صفية بنت حيي بن أخطب ألفنا كن فا أو كن يهوديا نمغو بادو فناي أفا أو كن يهوديا نمغو بادو غزوة خيبر أو كيلي صفية بنت حيي بن أخطب سلامي ويامنه وكيلي عامنه أفا بولا وقلنا لنا على كرافي عليه الصلاة والسلام على كرايا أكان هرويا كسرك عفو هكذا صفية بنت حيي بن أخطب نعم donc Safiya bintu Huyay bin Akhtab an b'a dɔn histoire la k'a fɔ an ba Aisha
kana ghayrura akumbe keleya fuka damateme naam Safiya ay bintu Huyay ibn Akhtab akumba fa amba Aisha kumba fama ko yahudiya dendo o kumbe digala kosobe donc atari dama kashi alakira fe alayhi salatu wassalam atara fa alakira amba Aisha ba fama ko yahudiya den donc afa ga dabla alakira mun faye kuna ya fi mai yahudiya den afama ke efa o yin nabi nyumai ibenke o yin nabi nyumai wa iche o yin nabi nyumai ifa no e nabi Allah Musa ala yo ken nabi nyumai ibenke no e Haruna ala yo ken nabi nyumai wa iche mi fana ala kirai o fana nabi nyumai donc ni o fay e ba bini dade atina fensoro kafi donc ala kirai muso shegina min furu kuma kan la surunya kama o de Hind na doni doni Salama Hind Salama ale histoire badiba aka kula Hind ale fana cɛ fatura Uhudu kelela no ye Abu Salama ye donc o fatule alakira alayhi salatu wassalam a lettre de condoléances a yo ci Hindima parce que Hindu fana kun ye musokɔrɔba ye a si kun kɔrɔbayalen no a lettre jumɛn ci a ma k'a fɔ yani n bɛ duwawu kɛ i ye musiba min sɔrɔ ala ka musiba in wuli ka bɔ i kan n'o y'i cɛ saya ye ala ka cɛ di ma ka cɛ in fale i ye cɛ la min ka fisa n'i cɛ ye Salama a ye alakira alayhi salatu wassalam a y'a ka lettre a y'a jaabi a taara bila alakira fɛ a ko a ye mun fɔ alakira ye ko n y'i ka lettre sɔrɔ nka ne bɛna cɛ jumɛn sɔrɔ dugukolo sanfɛ cɛ min ka fisa ni Abu Salama ye Abu Salama kun bɛ jɔyɔrɔ min na ne ye n bɛna cɛ jumɛn sɔrɔ min b'o jɔyɔrɔ la alakira ma foyi fɔ a ye alakira y'a to yen alayhi salatu wassalam f'a y'a ka lida bɛɛ sigi kalo 4 ni tile 10 a y'o sigi waati min na o alakira ye ci bila a ma k'a fɔ ne alakira yɛrɛ de b'i ɲini furu la Salama a ye ci bila ka taa alakira ma a ko alakira alayhi salatu wassalam ne ye muso min ye den caman bɛ n fɛ parce que Abu Salama a ye den 4 de to Salama bolo filanan ne ye muso min n bɛ keleya fo k'a dama tɛmɛ keleya o bɛ n dusukun na fo k'a dama tɛmɛ donc n bɛ siran ka don e Muhammad ka fɛn na furu la ka don i gasi la donc a sabanan o de ye ne si ka kɔrɔ n si kɔrɔbayara donc alakira ko a ma alayhi salatu wassalam a y'a jaabi a ko Salama ne alakira min filɛ ne ka kɔrɔ ni e ye a filanan i ko keleya min b'i la n bɛ duwawu k'i ye walasa ala ka keleya in bɔ i dusukun na a sabanan i ko denw caman b'i bolo o de kama i tɛ don ne Muhammad ka furu la den minnu b'i bolo ne alakira de ye o den ninnu fa ye ne bɛ jɔ u fa ya jɔyɔrɔ la hakada alakira y'a ladon a ka so kɔnɔ ne ma ni kisi b'a ma kosɛbɛ alhamdulillah an bɛna jɔ nin yɔrɔ in na alhamdulillah ala ye don na nataw yira n na kuma laɲini bɛ min nɔfɛ kira ye muso o muso furu a y'a bɛɛ furu jigiya dɔ de kama laɲini fanba ye o de o ka faamu kuma kɔnɔna la kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo an bɛ baro in cɛw kan kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo dɔrɔn o de ye n'an ye alakira ka nin histoire in lajɛ kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ a donna musow jigiya de kɔrɔ a ye muso minnu furu a bɛɛ lajɛlen ye muso cɛ salenw de ye cɛ sabatɔw de ye ani muso minnu furu sara fo n'a bɔra kelen na bikira kelen dɔrɔn de b'a la n'o ye an ba Aisha ye a banna bogotigi kelen de b'a la sinon a tɔ bɛɛ ye muso cɛ sabatɔw de donc weleweleda min bɛ yen o de ye k'a fɔ an ka hakili to an ka sigidaw kɔnɔ an ka hakili to an balimamusow la minnu bɛ yen k'a fɔ ala ye cɛ saya s'u ma minnu bɛ yen k'a fɔ ala ye furusa s'u ma an ka hakili t'u la k'u lasegin walasa ka don u jigiya kɔrɔ donc an bɛ se ka min fɔ o lidala o de ye nin ye ala k'an bɛɛ sababa ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين an karamɔgɔ ka baro kɔnɔna la an tun ka baro tun fɛn min kan o ye a kumana ye alakira sotigi muso kan alayhimusalam a ye furu minnu kɛ riwaya minnu ni bɛn kelen b'a caman kan caman fɔra la nka 11 a y'olu fɔ an ye muso 11 ninnu tɔgɔ fɔ an ɲɛna
nka fila fatura kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya la kira fatura ka muso 9 de to a kɔ sinon a ye 11 de furu a bɔra ko 11 tɔgɔ fɔ an ye o 11 fana a ye la kumaba dɔw ta a kelen o kelen a y'a furu circonstance min kɔnɔ sababu min nana furu ye an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna ye ko kira ka furu bɛɛ lajɛlen kɛra jigiya furu de don a ye o furu siri walasa ka don o jigiw kɔrɔ kumabaw la o de bɔra kumabaw na an y'a fɔ ani an balimakɛ ani an karamɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Cheikh Ahmada Tijani Jallo ye ni an karamɔgɔ al-Imam Muhammad Musa Jallo Tɔrɔkɔrɔbugu Juma Misiri Alimami o den no a ye kalan fana kɛ Jamiatul Azhar la Misra jamana kan n'o ye Sharia wal Qanun ani Jamia al-Amerikiya al-Maftuha n'o fana ye université dɔ ye n'a bɛ Misra jamana kan a dirasatul islamiya wal arabiya dɔnni minnu kalan minnu bɛ tali kɛ arabu kan ani silamɛya kan a ye kalan kɛ o fana na nin waati in na a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ diinɛ baaraw la a bɛ laseliw kɛ a bɛ wajuliw kɛ a bɛ lakalaniw fana kɛ a bɛ baara la an ka diinɛ milieu kɔnɔna la an bɛ a fo ka waleɲuman ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye dɔnni ala k'a jidi a bɛ baara min na ala k'a ɲɛ a bolo ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina aw foli ni aw waleɲuman dɔnni na ka d'a kan n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu b'a ko waatiw bɛɛ lajɛlen bila tuma bɛɛ waati bɛɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan ka diinɛ baro da an b'aw fo ka waleɲuman ka dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu kɛ aw ye an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي